Amba damina ni basket ye folo sanfɛ celu o ɲɔgɔn dan belebele dɔ bɛ senna Abidjan Trècheville Palais des Sports la a daminɛna kunasini sini tarata novembre kalo tile 5 san 2024 Basketball Africa League danko bal o san 2025 ɲɛbila ɲɔgɔn dan dɔ don farafina club segi de b'a kɛnɛ kan club fila minnu mana se final la a club segi cɛma olu de bɛna u yɔrɔ ta bal nata kɛnɛ kan Stade Malien de Bamako Mali cɛbɔ ale kɔni bɛ k'i sɔn a ka kulu kɔnɔna na n'o ye groupe A ye a ye se sɔrɔ a ka boko fila bɛɛ la kunu araba o tun ye a ka boko filanan don ye Stade ye se sɔrɔ RD Congo Shosport kan kurubi 72 o kɛra Stade ta ye kurubi 65 Shosport y'o sɔrɔ o y'a sɔrɔ tarata tɛmɛnen Abidjan Basketball Club bina Stade ɲɛkɔrɔ kurubi 8 Stade kurubi 9 Stade Malien de Bamako ka boko sabanan tun bololen n'u ka bila bila nɛgɛ 14 sanga 30 o ɲɔgɔnda tun kan ka daminɛ ani Gabon Muanda Basket ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka min fɔ ka fara kan o de ye Stade kɔni hakilila latigɛlen n'u k'a dɔn ko a bɛna demi-finale ɲɔgɔndan 10 groupe tɔ kelen na n'o ye groupe B ye Tripoli Alali de bɛ ten kan boko fila sebaya fila boko fɔlɔ Liberia Mighty Barol ɲɛkɔrɔ kurubi 99 Liberia Mighty kurubi 81 boko filanan Alali kuru 101 Ghana Spintex kurubi 9 ka kuntini sirantolantan ye sirantolantan kanubaw caman bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko Mali bina cogo di tournoi fois A U17 finale kɛnɛ kan Senegal ɲɛkɔrɔ ntɛnɛn tɛmɛnen kama sɔrɔ Mali de fɔlɔla ka Senegal jɔ lamaga siɲɛ 2 ka tugu ɲɔgɔn na ani sirantolantan denmisɛnninw olu degeli karamɔgɔ do masalala. Ne tɔgɔ Ibrahim Diallo bɛɛ bɛ n wele Stade Malien fulakɛ awɔ bɛɛ bɛ n wele Stade Malien fulakɛ n ye Stade Malien minimum entraîneur principal ye minimum ye ka ta san 15 awɔ san 15 ka yɛlɛ san 14 ka taa san 15 la quoi don o don an b'a fɔ an bɛ mental fɔ mental ye tiɲɛ de balontan na kabini formation na a bɛ fɔ an ɲɛna n'i bɛ fɛn fɛn préparer i bɛ mental préparer kungololaku merci mais i bɛna sɔrɔ si région in na ka da Senegal ni waatinin kɔnɔna la i bɛna sɔrɔ Senegal ka bugɔli ka ca an ka denmisɛnnin kunda n'u m'an ka junior éliminer u b'an ka cadre éliminer u b'an bugɔ tuma caman mais k'a fɔ u bɛ se n'an ye balontan na o tɛ o mais mental la u b'a fɔ hali n'an ye 2-0 k'u la 1-0 k'u la u b'a fɔ Mali tɛ s'an na n'a b'i kunkolo la karisa tɛ si la i bɛ fɛn bɛɛ k'a ye dernière minute mental la a b'a bila n'a y'a bila dɔrɔn i bɛ tɛmɛ a kan alajɛ bani Mali ka biw bɔra cogoya min na bani Mali ka biw bɔra cogoya min na ne yɛrɛ bolo ka nɔgɔn an ka kuma arbitrage la wa arbitrage b'a la sa an ka kɛ ten arbitrage b'a la minɛ a ka nɔgɔn a man ka kɛ ten mental la hali mental de la u y'an ci turubi la an b'a fɔ dɛ an b'a fɔ fana an b'a répéter a b'a baara kɛ yan an b'a baara kɛ an b'a baara kɛ an b'a fɔ an b'a baara kɛ n'i ye Mali to a ka jouer a ka football la i tɛ se ka foyi kɛ Mali la f'i ka Mali agresser agresser ye mun ye o tuma i t'a to a ka jouer n'a ko a bɛ ballon mun faga i b'a sanni y'u ka Malien den na k'a to k'i b'a n'a ko a bɛ ballon faga i b'a tan i b'a fɛn arbitre tɛ a dɔw fiyɛ voilà u b'a fɔ arbitre bɛ ka jouer an kan nin bɛ ka jouer an kan o b'a sɔrɔ arbitre bɛ aw bɛɛ de kama aw de b'aw jɔ a jɔyɔrɔ la ka se k'o bɔ yen ni dar'i yɛrɛ la i b'a fɔ nin tɛ kɛ n na se ka foyi t'a la a tɛ k'i la i ye denmisɛnnin ye awɔ ne tɛ ci bi se ka foyi t'a la i tɛ ci awɔ bi an bɛ gagner de hali n'an bɛ sa an bɛ gagner fo bɛɛ ka dɔ la don dɔ la fo don dɔ la hali n'an bɛ sa an bɛ gagner. Senegal ni Mali de bɛna u niyɔrɔ ta CAN U17 nata kɛnɛ kan UFOA tɔgɔ la VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Traoré ka laseli don.